Foli ani waleɲuman bɛ ka ɲɛsi aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don jabaraniw kɔrɔ k'aw ɲɛmada walasa faamuya bi sɔrɔ aw fɛ telesirifila bamanankan kunnafoni na walawalali bɛna k'aw ye minnu na Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a kuma selen ye bakuruba kunnafoniw de filɛ. Mali minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsi kuranko ani jiko ma a taara ɲɛda sigida dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabada sigida. Minisiri mun fɛnɛ ka baara bɛ ɲɛsi dugukolo ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma a ye taama dɔ kɛ ka taa tanfara walasa ka taa ɲɛda u ka dugukolo ko degun kan. Ninnu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye sɔni minnu mina walawala aw ye aw bisimila. Mali minisiri mun ka baaraw bɛ ɲɛsi kuranko ani jiko ma a taara ɲɛda sigida dɔw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kabala sigida. Takum kun bɛ minisiri fɛ o de ka se ka taa lajɛ fɛɛrɛ minnu bɛ ka sigi sen kan walasa fintoniko waati jiko gɛlɛya kana se ka maaw sɔrɔ. Sirifula Jabarani tɔgɔ la an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Seydou Ɲare. Minisiri min ka ca bɛnnen bɛ kuranko ani jiko ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma Malik Aluseni a ye taama boloda ka t'i ɲɛda jibondo min bɛ kabalakaw fɛ yen ani baara kura minnu bolodara yasa ka jiko ka koɲa bɛɛ lajɛlen jalatigɛ yani fintenibɔ waatiw cɛ. Jiko de b'an ka dugu la aw yɛrɛ ɲɛ b'an na an ka woromɛda yɛrɛ la baɲariw bɛ yan bidɔnw bɛ yan fan bɛɛ an bɛ ji ta ka mɛtiri caman boli ni ji ye an b'a musow an b'a ɲun a la ka ji ta ka mɛtiri 10 mɛtiri 20 mototigiw b'a donni ka taa di musow ma n'i ma ji donni ka taa di musow ma i tɛ dumuni kɛ ni ji tɛ baara foyi tɛ se ka kɛ Zirakɔrɔ yan nɔ n'aw sera ka fɛɛrɛ kɛ cogo cogo ka ji nin ka d'a ma o bɛ diya an ye dɛ tiɲɛ yɛrɛ la jiko kɔni banna jiko banna fo ka dama tɛmɛ Zirakɔrɔ dunfin ne bɛ welekan min lase faamaw ma n'u tulo b'an ka kuma la u ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ la ka ji ni kuran lase ma tiɲɛ yɛrɛ la o de kun b'an ka Zirakɔrɔ yan nɔ jiko banna yelenko banna an bɛ dibi la ji min nɔgɔ banna jiko gɛlɛyaba de banna yan musow b'a ta depuis 3 heures fo ka dugu jɛ an bɛ turu sigi la an bɛ debaw da yɛrɛ ji kɔsɔ don dɔ bɛ k'a la a di malo kori ji an t'a sɔrɔ tiɲɛ na n'a sera k'an dɛmɛ a ka dɔ wɛrɛ fara sato in kan o bɛ diya n ye n tɛ sato in ka dɔgɔ an na dɛ a b'a ta yan fo tɛrɛnbada muso bɛɛ bɛ ji ta yan n'aw sera ka dɔ wɛrɛ fara sato in kan tiɲɛ na o kun y'an ka laɲini ye. O kadara kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri ka nin taama a kun tun tɛ dɔ wɛrɛ si ye ka taa sigidalamɔgɔw ka t'u kuma ɲɔgɔnya ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛna tigɛ yani fintenibɔ waatiw cɛ u ka taa u da don o bɛɛ lajɛlen na ka faamuyali ko ɲuman o di population ma k'u hakili sigi yani fintenibɔ waati cɛ. Visit ni a kɛra a ɲɛna kosɛbɛ an ye maa caman an ni maa caman ye ɲɔgɔn ye ji ko la donc an ye maire ninnu ye sɔrɔ an ye chef de quartier ninnu fana sɔrɔ an taara yɔrɔ bɛɛ la an y'a sɔrɔ ji ko vraiment a bɛ yen donc an kumana installation ninnu bɛ yen sisan an b'an jija gouvernement tɔgɔ la k'u bɛɛ bila pour que ji ka sɔrɔ mais an bɛ se ka min fɔ ko ji sisan kabi décentralisation kɛra maire ninnu olu de kan ka ji di mɔgɔw ma an sera yɔrɔ dɔ la an y'a sɔrɔ installation ninnu bɛ mais u tɛ ka minɛ ka ɲɛ donc mun kan ka kɛ sisan u kan k'u jija pour que vraiment ji bɛɛ ka ji sɔrɔ ka sɔrɔ ɲuman na parce que ji ni mɔgɔ man ka tulonkɛ n'a ye ni ji tɛ balo tɛ donc an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que baara ni kan ka kɛ a ɲɛ ma en tout cas ɲinan kɔni n'Ala sɔnna an b'an jija yanni tileman ka se an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ ta pour que ji ka sɔrɔ ji ka di bɛɛ ma mais n'a ji dira bɛɛ ma u k'u jija pour que équipement ninnu u ka minɛ ka ɲɛ parce que n'u donna panne na ji tɛ ka sɔrɔ donc o fana man ɲi donc an kan ka hakili di ɲɔgɔn ma ka baara nin kɛ ɲɔgɔn fɛ aw mun ye presque kabi sɔgɔma fo sisan an bɛ ɲɔgɔn kan an b'aw fo ka waleɲuman dɔn an bɛ ɲini aw fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye u ka baara u kan ka min kɛ a kan ka ɲɛ f'u ye pour k'u k'a dɔn k'u k'a kɛ a ɲɛ ma parce que hali n'i bɛ baara la n'i t'a dɔn i tɛ se k'a kɛ a ɲɛ ma donc aw bɛ se k'an dɛmɛ o baara la k'a fɔ mɔgɔw ye u kan ka min kɛ ji ko la u k'a kɛ ko ɲuman comme ça n'a ye ɲɔgɔn minɛ an bɛ se ka taa ɲɛ. An b'a yir'aw la k'a fɔ ko minisiri ka nin taama a diyara sigidalamɔgɔw ye kosɛbɛ sabula u bɛɛ lajɛlen u fɛla k'o yira minisiri la ka tila k'a ɲini a fɛ a ka wuli k'i jɔ yaasa jiko gɛlɛya min bɛ olu kan a ka fura sɔrɔ o la yani fintenibɔ cɛ. G5 jamanaw ka lajɛrɛ dayɛlɛnni senfɛ kunnafoni kɛnɛ sigira a jamana ɲɛmɔgɔw fɛ mun ni a kɔrɔfɔ fanba bolila lakana sabatili ka a jamana kofalenw kɔnɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalaliba k'an ye.
farafina cece kana jamana duru jamana nyemaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ fa bala Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna G5 Sahel nga kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafina tɔnba Union Africaine ɲɛma kura laginɛkaw ka jamana ɲɛma Alpha Condé yera baaraw kunjɛli kɛnɛ kan farafina cece kana jamana duru nunu ma ɲɛmaw minnu kumɛ kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ don nataw la jɛkulu dɔ kan ka sigi sen kan jɛkulu min bɛna kɛ kɛlɛbolo ye ka danjɛw lakana farafina cece kana jamanaw kɔnɔ a dabakun de ye Bamajiya wale kɛlɛli ye farafina cece kana jamana duru ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ a ka kan u ka jɛkuu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa u ka hamiw ye fɛn minnu ye farafina cece kana jamanaw kɔnɔ olu bɛ se ka kɛ bɛɛ ani basigi o bɛ se ka sinsin jamana ninnu kɔnɔ cogo min ani yiriwali siraw o la ko a kuma sera teliyala fɛɛrɛw ka sigi sen kan min bɛ se ka to danjɛw olu bɛ se ka lakana o tɛmɛnen kɔfɛ baaraw minnu kan ka boloda farafina cece kana jamana duru ninnu jamanadenw ye ni u bɛ se k'u to u sigiyɔrɔ la k'u dahirimɛ sɔrɔ olu la k'olu hakilinaw fɛnɛ sigi sen kan min bɛ se ka to Bamajiya wale nasira u bi kunbɔ u kan farafina cece kana jamana duru ma ɲɛmaw ni o ye Mali Mauritanie Burkina Niger ani Chad a ma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ don nataw la fana pankurun cakɛda dɔ kan ka sigi sen kan jɛkulu in ye ni o ye G5 Sahel pankurun cakɛda ye wa kunnafoniw y'a yira k'a fɔ pankurun cakɛda in yɛrɛ pankuru kun wɔlɔw bira kan na Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita ale kɛlen ka kɔrɔfɔta a ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin farafina tɔnba Union Africaine ma ɲɛma kura mɔ ni o ye Laginɛ Conakry jamana ɲɛma Alpha Condé ye ale min nana ye baaraw kunjɛli kɛnɛ kan bawo ale kun ye dunan gɛrɛngɛrɛnnen ye u ni ɲɔgɔn cɛ El Hadji Ibrahim Boubacar Keita gwɛlɛyaw minnu bɛ farafina cɛcɛ kana jamana duru ninnu kɔnɔ a y'i da se olu caman mɔ ani fɛɛrɛw minnu kan ka sigi sen kan ka gwɛlɛya ninnu wuli a ye olu fɛnɛ caman ɲɛfɔ Mauritanienkaw ka jamana ɲɛma ni o ye Mohamed Ould Abdelaziz ye ale y'a yira k'a fɔ gwɛlɛya kelen min bɛ G5 Sahel jɛkulu kan o ye sariya nasiraw ye G5 Sahel bɛ se ka baara kɛ cogo minnu na o gwɛlɛyaw ale ye caman fɔ olu la sariya nasiraw kan Nigerikaw ka jamana ɲɛma Mahamadou Issoufou ale y'a yira k'a fɔ ale kɔni nisɔndiyalen don G5 Sahel ka nin sigi min kɛlen filɛ nin ye Mali faaba kɔnɔ Bamakɔ ntɛnɛn don février kalo tile 6 a ka se ka kɛ sababu ye fɛɛrɛw minnu ni olu kan ka boloda olu bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛfɔ ko fɛn do min jara a ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna nazarala tɔnba Union Européenne ni diɲɛselekɛnɛni tɔnba Nations Unies olu kan ka dɛmɛ min kɛ ka ɲɛsin farafina cɛcɛ kana jamana duuru ka jɛkulu ma ni o ye G5 Sahel ye ɲɛ ka se ka dɔ olu la ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye minnu bɛnna an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel dɛmɛbaw u y'a yira k'a fɔ u b'u kandi ka jɛkulu in dɛmɛ sira fila kan sira minnu ni a mago jɔlen don olu la fɔlɔ lakanabaliya kɛlɛli ani yiriwa nasira sabatili diɲɛselekɛnɛni tɔnba Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité ale bɛna sariya senw de ta sariya sen minnu bɛna kɛ sababu ye ka G5 Sahel kɛlɛbolo sigili daga farafina cɛcɛ kana jamana duuru ka tɔ ni o ye G5 Sahel ye a ma ɲɛmaw u y'a yira k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni sabatilen don a kan k'a fɔ Mali dugukolo tigiya o ye Mali ta ye Mali kelenya o fɛnɛ sabatilen don o tɛ musalaka maa fɛ i n'a fɔ diɲɛselekɛnɛni tɔnba Nations Unies ka taa se a bolofaraw ma olu bɛɛ lajɛlen y'o sabati cogo min u b'o kan kelen fɛnɛ kan Algérie bɛ nkansɛbɛ min dɛgɛnɔ bilala n'a waleli bɛ sen na bi o wale cogo ɲuman o ye bɛɛ lajɛlen hami ye G5 Sahel kɔnɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel ka lajɛ min kan ka kɛ san wɛrɛ o bɛ kɛ Niger faaba la Niamey nka kɛnɛ in ka ntɛnɛn don janvier kalo tile 6 maa min sugandira k'o kɛ G5 Sahel jɛkulu ma ɲɛma kura ye Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita don a bɛ bila maa min nɔ na o ye Chad jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn don février kalo tile 6 ye Centre international de conférence de Bamako CICB la Ministri mun ka baaraw bɛ ɲɛsi dugukoloko ko ɲɛ ɲɛnabɔli ma a ye taama dɔ kɛ ka taa tanfara walasa ka taa ɲɛda u ka dugukoloko a degun kan dugukolo mun y'o sɔrɔ tiɲɛ ye u ka makɔrɔw nɔ la an ka maa minnu kun b'a kɛnɛ kan Kafunɛ Bacili ani Jagarija Danbele Mali ministri min ka cɛw bɛnnen don jamana foroba yɔrɔw ani a dugukolokow koɲaw ɲɛnɛbɔli ma Mohamed Ali Bacili a ka wulikajɔw kɔnɔna na walasa ka faamuya sɔrɔ dugukolokow koɲaw bɛɛ lajɛlen na a n'a ka jamakulu ni o y'a ka minisiriso cakɛlaw ye u ye taama kɛ ka ɲɛsin tanfara duguma Manden commune kɔnɔ walasa ka t'u ɲɛda dugukoloko degun kan u ka nin visiti in sen fɛ u sera ka degun gɛlɛn fila de jate minɛ siraba min bɛ kɛ sababu ye tanfara dugudenw a n'a lamini mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma u ka se ka Bamakɔ lasɔrɔ o siraba tigɛli sojɔ baaraw sababuya la ani kɔdingɛba min ni o b'u ka dugu dafɛ o gereni ka sababu kɛ sojɔ baaraw ye u bɛ baara daminɛ yan u min siranna n t'a kalama mais n ye ɲininkali kɛ n ye n ka servisiw ɲininka a ye na nin dugukolo lajɛ a bɛ bolo jumɛn kan n ka servisiw ko n ye ko yan ye titre foncier numéro 319 du cercle de Kati u b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko Dorobugu ko yan y'o de ye u ko yan a titre foncier dilanna
1984 u ko yan a dilanna ko nimaga k'a feerela nimaga de ma jɔn y'a feere a ma ko karamɔgɔ ɲare gouverneur de Bamako donc sira y'a san di an nana an ye mun ye an y'a jateminɛ n'an sera an ka kan ka baara mun kɛ an b'a kɛ mais y'an bɛ fɛn kelen kɔni fɔ a ka jɛya sira mɔgɔw ma a ka jɛya aw fana ma titre foncier dilancogo n t'o dɔn an b'a dossier lajɛ mun kɔni bi ni ne y'a ye titre kɔfɛ hali ni titre bɛ yamaruya di u ka baara kɛ yan titre kɔfɛ ni sira bɛ tɛmɛ i ka titre kɔnɔ a bɛ d'i ma tuma min i ye sira y'a kɔnɔ o sira a bɛ fɔ o ma droit d'usage maaw mago ɲa sira don i b'i ka titre ta ni o sira ye puisque o ye foroba ta ye foroba nafa ka bon e kelen ka nafa ye i ka dugukolo kan donc i bɛ sira bila a bɛ bɔ yanni i ka gere yɛrɛ i bɛ fɛ ka sira mun bɔ i bɛ fɔlɔ k'o de bɔ n'i y'o yira tuma min k'a fɔ n ye sira kura bɔ mɔgɔw bɛ se ka bɔ nin fɛ n'i ye kɔrɔlen gere faamuya bɛ k'a la mais e ye kɔrɔlen gere fo mankan wulila i bɛ sɔrɔ ka kura daminɛ o ma ɲa n b'o fɔ sira mɔgɔw ye a ma ɲa kɔ fana a kɔnɔna o ye jamana ta de ye foroba yɔrɔ don kɔ bɛɛ ye domaine public de ye a kɛrɛfɛla mètre 25 yan mètre 25 yan maa si man kan ka maga a la ɔ ninnu nana don fo kɔ kɔnɔ ka kɔ yɛrɛ yɛlɛma a fan dɔ mètre 25 min bɛ yen ni mɔgɔ man kan ka s'o ma o taara dingɛ sen n'u ko sariya ko titre ye sariya de ye k'olu fana bɛ sariya de kɔ o tuma o sariya o y'o bɔ min ka kɔ geren o y'a bɔ min ka kɔ déplacer o y'o sariya bɔ min nisɔngoya kɔnɔna na ka sanga ni waleya ninnu ye tɛnfara dugu a n'a dafɛ dugu bɛɛ lajɛlen u bɔra ka caya ka minisiri kunbɛn walasa ni k'u haminakow da jira a la dugudenw u ye welewelemada de kɛ ka ɲɛsi jamana maa ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mali minisiri min ni o ka ca bɛnnen don jamana forobayɔrɔw ani dugukolokow ɲɛnabɔli ma ko u k'a lajɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bonya walasa olu fa dugukolow o kana se ka ntaraki ka b'u bolo cogoya si la wa u ka sirabakow sira minnu bɛ u ni dugu bila ɲɔgɔn na fɔɔ ka taa bila u ka kɔdingɛkow ma olu bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛya ko wa k'u b'a laɲini kiri ka damakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen na mun y'an se yan bi tɔɲɔ de y'an se yan an ka dugukoloko an bɛnbakaw ta don ka na se an fɔ ma ka se an yɛrɛkun ma a sera an yɛrɛkun ma sisan namara cɛra dugukolo ka dugukolo ni k'a minɛ k'u b'a k'u ta ye an y'o dɔ tuma min na don kɛra dugukolo kɔnɔ dogoduma ani yan an bɛ danbɔ de an bɛ danbɔ hali du sanfɛ o de la an sera yan bi ka na an ka dugukolo k'a ɲini faamaw fɛ u ka an dɛmɛ ni sira ye min bɛ se ka to an ka dugukolo bɛ k'an ta ye an n'olu y'an dɛmɛ o de bɛ diya an n'o tɛ an tɛ diɲɛ dugukolo kɔ bi an tɛ diɲɛ ko sini hali ne ka duguden kuru ni bɛ to a la hali bɛɛ bɛ sa i y'a mɛn an filɛ an n'ala tigɛ a ka sanfɛ an bɛ tɔɲɔ min na ye ka na ye yan nɔ bi dugukolo nin ntaraki k'a bɔ an bolo an tɛ sɔn mali minisiri min ka caw bɛnnen don jamana forobayɔrɔw ani dugukolokow koɲɛw ɲɛnabɔli ma a ka nin visiti laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɔ n'a kɛra ka t'i ɲɛ da gɛlɛyaw kan walasa a na se ka fɛɛrɛw tigɛ ka fura ɲini dugukoloko gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen na mohamed ali bacili kɛnɛ in kan a ko a b'a lajɛya bɛɛ lajɛlen ye a ka nin visiti in kɔfɛ a na wulikajɔw bonya ani sɛgɛsɛgɛli baaraw walasa tɛnfara a n'a lamini bɛɛ lajɛlen u bɛ dugukoloko lahalaya min kɔnɔ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛya cogoya min na ni hakɛw bɛ yen minnu ka kan ka segin u ma o ka segin u ma ko a sɛgɛsɛgɛli a n'a ɲɛɲininiw a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ jɛya kɔnɔ wa bin tɛ na kɛ maa si kan jagokɛlaw tɔgɔla soba min bɛ n'o ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ye a ɲɛmɔgɔw bɛ ka wulikajɔ kɛ ka se ka sigiyɔrɔ ɲini jagokɛla dɔw ye jagokɛla minnu wulila yɔrɔ wiliw senfɛ o sera ka yɔrɔ minnu ɲini n'u ye u taara u ɲɛ dɔw kan Shirifula Jabarani tɔgɔla an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Amadu Kamara ani Samba Traoré mali minisiriso min sigilen bɛ jagokɛlaw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma ani sɔrɔ tigilamaw ka tɛmɛ ni jagokɛlaw tɔgɔla soba ye chambre de commerce et d'industrie du Mali ani jagokɛlaw ka tɔnba minnu bɛ yen u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan yasa ka fura ɲini maa minnu bulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la n'an b'a wele ko opération de déguerpissement siraba kandaw la ka sigiyɔrɔ ɲini ka d'u ma yasa u k'u ka jago baaraw bɛɛ lajɛlen sabati o yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen in na sɔgɔma in na an filɛ kɛnɛ min kan o ye sugu kura de kɛnɛ mais sugu min don an b'a fɔ k'a fɔ nin ye sugu min ye mɔgɔ minnu wulila ka bɔ siradaw la
mɔgɔ minnu ka yɔrɔw cira wagati tɛmɛna an y'u ka yɔrɔ cilen an y'a recensement kɔnɔna na ɲamari kɔnɔna na chambre ye yɔrɔ in ɲini commune 3 ni dugutigilakaw ni gouvernement fɛ yɔrɔ in dira chambre b'a baara la an filɛ o de kɛnɛ kan donc a kɛnɛ tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka kɛnɛ tɛ dɛ commerçant de ka kɛnɛ don ani mɔgɔw fɛn fɛn wulila commerçant dɔrɔn tɛ parce que transport mɔgɔw ka yɔrɔ dɔw cira an b'a fɔ métier min ye chambre de métier olu mɔgɔ dɔw fana tɔɲɔna nɔfɛ o bɛ tɔɲɔna ko in na c'est à dire ko in na bɛɛ de sɛgɛnna a la bɛɛ de ɲanina a la mais an sera ka mɔgɔw la calmer mɔgɔw y'a faamuya parce que jamana cogoya kama a tɛ ka fɔ fɛn wɛrɛ kama de jamana cogoya kama bɛɛ y'an faamuya. an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko jagokɛlaw u lawulilen kɔ ka bɔ u sigiyɔrɔw la u ka ɲɛmɔgɔw n'o ye chambre de commerce d'industrie du Mali ye u ye wulikajɔ bonya yaasa ka jagokɛla ninnu sigiyɔrɔ wɛrɛ ka ɲini ka d'u ma min bɛ na kɛ sababu ɲuman ye sɔrɔ yiriwali u ka sabati u bolo. an ka bi sɔgɔmada in na visite kun bɛ rencontre dɔ de kɛra an fɛ d'abord chambre la a bɛ kalo damadɔ bɔ aw yɛrɛ b'a kalama madame le gouverneur opération dɔ daminɛ Bamakɔ yan nɔ ko opération déguerpissement les artères ani territoire sirabaw ka mɔgɔ lawula kan mais o sen fɛ chambre kun ye commission dɔ créer a fɛ yen nɔ ko k'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ ka wuli ka bɔ siradaw la u ka nombre dɔn ni cɛli mun kɛra k'a da dɔn ka sitiw fana identifier minnu bɔra siradaw la u bɛ se ka taa bila yɔrɔ min na an ni maires bɛɛ jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ. o kadira kɔnɔna na u ye wɔrɔ minnu ɲini ni u taara u ɲɛ da u kan jagokɛla maa 400 ani dɔɔni sigiyɔrɔ ɲinina ka d'olu ma a tɔ u ka fɔ la u bɛ ka wulikajɔ bonya yaasa bɛɛ lajɛlen ka i ninyɔrɔ sɔrɔ a ko la. mun tɛna place sɔrɔ yan k'a f'u ye k'a fɔ ko u ka hakɛ to ko nana cogoya min na ni fɛn mun sera ka sɔrɔ waati mun na baara bɛ kɛ n'o de ye a tun ka d'an ye bi o k'a sɔrɔ yɔrɔ ninnu bɛɛ sɔrɔla y'a denw ma an bɛ bɔ nin chantier la an bɛ taa nin chantier na an bɛ bɔ nin chantier na an bɛ taa nin chantier mais malheureusement an ye commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 écrit yɔrɔ ma sɔrɔ mɔgɔ si bolo kɛnɛ jɛ k'a fɔ ko mɔgɔ ta tɛ na an bɛ se ka partenariat kɛ nin na o ma sɔrɔ a la n'a bɔra ninnu commune 2 la commune 3 ani commune 4 hali sini ni commune wɛrɛ ye kɛnɛ wɛrɛ yira an na ani commerçant bɛ sigi yan ka d'an ye a bɛ bɛn an ma an bɛ plan k'a la n'a kɛra Dawuda ye wariko tɛ problème ye an fɛ n'a kɛra Dawuda ye wari tɛ chambre bolo mais fɛɛrɛ b'an bolo ka wari sɔrɔ ka dɔ yɔrɔw la sinon wari t'an bolo mais fɛɛrɛ b'an bolo ka wari sɔrɔ ka yɔrɔw jɔ a kɛra Dawuda ye marché rouge wari sɔrɔla an bolo a bɛ san 2 bɔ a dalen bɛ banque la o blocage bɛ yen nɔ n'u sera ka débloquer yanni kalo 2 cɛ a pose bɛ daminɛ n'o sera ka sɔrɔ o bɛ mɔgɔ 100 de ta maa 100 o plan bannen don ka ban yɛrɛ et le plus important parking b'a kɔnɔ dugumala la a bɛ mɔbili 200 ta a bɛ sugu ko problème parking bɛ régler bɛɛ b'a dɔn bi n'i taara sugu la parking tɛ yen mais marché rouge kɛtɔ ka jɔ an y'a prévoir a ka kɛ niveau 7 ye mais niveau 5 ka kɛ niveau 2 ka kɛ dugumala la niveau 5 ka kɛ san 2 ye ni autorité sera ko o problème régler yanni kalo 2 cɛ ou kalo 3 cɛ an bɛ poser première pierre da en tout cas 15 à 18 mois après a bɛ inauguré mɔgɔ bɛ don a kɔnɔ. nin baaraba ninnu n'a laɲinina chambre de commerce fɛ u ko k'u dalen b'a la ko ni ala sɔnna a ma ko jagokɛla fɛn fɛn wulila ka bɔ a sigiyɔrɔ la ko sigiyɔrɔ na sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen don nataw la. projet dɔ nun donna tɛnɛn tɛmɛnen hôtel Azalaï kɔnɔ mun bɛna ɲɛsin ka sumaya kɛlɛ ani bana wɛrɛw ka bɔ jamanaw kɔnɔ jamana minnu bɛ n'u ka funteni fanga ka bon Tata Touré ani Mohamed Sidibe Shirifula Jabarani tɔgɔ la. Baarabolo min n'a sigilen don ka ɲɛsin sumaya bana kɛlɛli ma ani farikolola bana wɛrɛw i n'a fɔ mara fo ka taa se bana wɛrɛw ma mɔgɔw tɛ bana minnu ta ni sɛbɛlakow ye n'a bɛ fɔ a ma projet régional paludisme et des maladies tropicales négligé nin projet in ye kɛnɛ sigi an ka jamana faaba kɔnɔ a ye jamana caman fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Mali jamana Burkina ani Niger u ka lajɛrɛ laɲini kun ye fɛn min ye o de ye ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka sumaya bana kɛlɛ ani bana minnu ni maaw bɛ ɲinɛ k'a fɔ k'a bɛ se ka dankari kɛ adamaden ka kɛnɛya la i n'a fɔ mara n'a ɲɔgɔnnaw ani farikolola bana caman wɛrɛw mɔgɔw bɛ ɲinɛ minnu kɔ. nin baarabolo ye baarabolo dalen don waati ni waati fara ɲɔgɔn dɔ de kɛn bɛ ka jamana 3 don ɲɔgɔn na ka bana dɔw kɛlɛ n'o ye sumaya bana ani a bɛ fɔ farikolola bana minnu ma ko maladie tropicale négligée o fara ɲɔgɔn kan kɔnɔna na an jɛɲɔgɔn dɔ ye
kɛra sababu ye Mali, Burkina ani Niger k'olu dɛmɛ walasa an bɛ se ka se sɔrɔ o bana ninnu kan. Donc tɔnsigi in bi o de kan ka lajɛ san tɛmɛlen kɔnɔna na an sera ka fɛn minnu ni fɛn minnu kɛ. Donc mɔgɔ minnu bɛ yan nɔ u bɔra jamana 3 in bɛɛ dɔ la ka na. O baarabolo dalenw ka ca, furakɛliw kɛra ka furaw tilan denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ sumaya kɛlɛli la. Fura dira mɔgɔw ma fana kɔnɔnabanaw kɛlɛli kama i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min. Kalan dɔw kɛra, ɲɔgɔnyew caman kɛra. Donc ni tɔnsigi de banna sisan an bɛna dɔn fɛn minnu kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o fɛsɛfɛsɛ pour que k'o da aw tulo kan. Ayiwa welewelekan min b'an bolo ka se an lamɛnjɛkulu ma o ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ k'an dɛmɛ dɔgɔtɔrɔw dɛmɛ u ka baara la. O ye mun ye dɔgɔtɔrɔw bɛ kunnafoni minnu d'u ma u ka u jija k'o bɔ a sira ma. Sumaya kunbɛli la a fɔlen don ko bɛɛ k'i bama ka si sange sulen kɔrɔ. O ye welewelekan dɔ ye. A fɔra fana ni dɔgɔtɔrɔw bɛ tɛmɛ an sigidaw la ka furaw tilan denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka pali kunbɛn. A fɔra u k'u jija k'o matarafa kosɛbɛ. A fɔra fana muso lasiribatɔw u k'u bama ka dɔgɔtɔrɔso matarafa walasa u ka bange bɛ se ka kɔlɔsi pour que u bɛ se ka kisi sumaya bana ni a kɔlɔlɔ ma. O tɛmɛlen kɔfɛ farikololabanatɔw i n'a fɔ an b'a fɔ minnu ma maladie tropicale négligée a caman ye tumunabanaw de ye. An bɛ weleweleda min lase o ye k'a ɲini an balimaw fɛ u ka saniya fara u boloda la walasa an bɛ se ka kisi o bana ninnu tɔɔrɔ ma. Ale n'u ka dɔgɔtɔrɔw ka cikanw lamɛn ka waleya fana. Walasa ka dankari kɛ sumayabana ani farikololabana tɔw la fɔ mɔgɔw ka wuli k'u jɔ ni waleya dɔw kɛli ye i n'a fɔ ka si sanke sulen kɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ka sumayabana kɛlɛli waleyaw sigi an ka sigidaw la ani ka furakɛliw sigi sen kan min n'a bɛ ɲɛsin maladie tropicale négligée ma kɔlɔlɔ minnu n'olu bɛ ye ni bana kofɔlen ninnu na ka jɛ k'olu kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka se ka kɛnɛya sabati farafinna sahɛli jamanaw la. O de bɛ an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛw kunnafoni ma. Karamɔgɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali ba k'an ye. Ntɛnɛndo février kalo tile 6 Nigeria duguba la Lagos maa 100 sigiyɔrɔma caman de ye nisɔngoya taamaw sigi sen kan ka ɲɛsin jamana yɛrɛ marabaw ma ka sabu kɛ sɔrɔ yɛrɛ a nasilen don Nigeria jamana kɔnɔ dɔw y'a jira k'a fɔ a ma bɛ taa maa 500 ɲɔgɔnna na ndolatikɛnɛ min bɛ wele ko Stade National la ni o bɛ Lagosikaw fɛ yen u taara jɔ yen de k'u ka dantigɛliw kɛ jirifɛrɛ minnu bɛ u bolo ni sɛbɛnninw kɛn bɛ k'u ka nisɔngoyaw jira a sɛbɛnnen don fa dɔw fɛ maa minnu bɛ yen ni baara t'u bolo Nigeria ka denw na kɔngɔ bɛ u la u diminen don an t'an da de bilen dɔw y'a yira fana k'a fɔ duguba min yɛrɛ bɛ yen ni jamana ɲɛmaya dagayɔrɔ bɛ yen Abuja ko dɔw fana bɔra ka nisɔngoya taama sigi sen kan yen fana u y'u ɲɛsin jamana ɲɛma yɛrɛ dagayɔrɔ ma ni o ye Muhammadu Buhari dagayɔrɔ ye palais présidentiel an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ kabini mars kalo la san 2015 Muhammadu Buhari ale nana fanga na nka a nana sɔrɔ Nigeria yɛrɛ ka nafa fanba bɛ bɔ fɛn min na ni o ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ye gɛrɛgɛrɛne ɲɛna taji o sɔngɔ sɛbɛkɔrɔ binnen don diɲɛ selekena ni sugubaw la o kɛra sababu ye ka Nigeria wagande kɛ ka fiɲɛ ta Nigeria ka den yɛrɛ bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ t'i jɔ maa 1,000,000 ani maa 1,90,000 de la wa gwɛlɛyaba de bɛ u ka bi ka sabu kɛ taji sɔngɔ bili ye diɲɛ selekena ni sugubaw la. Liberiyakaw ka jamana ɲɛmaamuso Ellen Johnson Sirleaf a ka dantigɛli dɔ la a y'a jira k'a fɔ tile 60 ɲɔgɔnna kɔnɔ jɛn tɛ kɛ ni a ye fanga kɔnɔmaw k'a fɔ k'u bɛ bɔ jamana da fɛ ka sabu kɛ min ye musaka ye o bɛ ka bonya jamana wagande mɔ barisabu ka da ka kunnafoniw lamɛnni a ye k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu ye minisiriw ye Liberiya fanga kɔnɔ ka taa se cakɛda ɲɛmaabaw minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛmaaw n'u dulonnen don minisirisow la an'u ka danganw ko u bɛ to ka bɔ sanga ni waati ka taa bisimila minɛ jamana kɔ kan a dɔw taatɔ ni nafolomuguba de bɛ bɔ wali kelen u bɔtɔ musaka de ti ku wagande fɛnɛ na o n'an bɛ kɛ sababu ye ka gwɛlɛyaba lase wagande mɔ o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ Ellen Johnson Sirleaf ale de ye fanga yɛrɛ maa ɲɛmaaba ye a ko kumana minisiri tɛ foroba cakɛdaba ɲɛma tɛ a ka dangan tɛ tile 60 kɔni kɔnɔ a si tɛ bɔ Liberiya jamana da fɛ foroba cakɛla min bɛ fonctionnaire la ni e kɔni kan ka bɔ fo k'a sɔrɔla bɔkunba de bɛ e la k'i bɛ taa ye jamana kɔ kan jamana tɔgɔ la fɛn dɔ de la jamana yɛrɛ ka nafa bɛ fɛn min na hali o yɛrɛ fana i tɛ sin ka bɔ ten dɛ i bɛ wele fɔlɔ de k'i sigi ka kuma n'i ye fɔlɔ i ka se ka walawalali kɛ taakun yɛrɛ la nafa min bɛ se jamana ma o bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛ i fɛ fɔlɔ Liberiya fanga bilama maa caman dɔrɔnlen don a kɔrɔ Liberiya ka denw na ka sabu kɛ dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ Liberiya nafolo caman de bɛ cɛ a ma ɲɛmaaw fɛ ni ka taa bila jamana kɔ kan
k'o de kɛ bɛ sababu ye ka Liberiya yɛrɛ fantanya sɛbɛkɔrɔ juguya waati in kɔnɔ nka dɔw fana y'a yira k'a fɔ Ebola bana min ni Ala kun ye Liberiya gɛrɛsɛgɛ don o la o kun kɛra sababu ye ka dadigi kɛ Liberiya sɔrɔ fɛnɛ na o kɔni tile kɔni dɛmɛna nka Liberiya ka nafasɔrɔ sira yɛrɛ bɛ fɛn minnu na olu caman bɛ yen fana k'olu sɔngɔw fɛnɛ binnen don diɲɛ selikɛnɛ ni sugubaw la. Marakuma ɲɛmaw y'u kangari da nazarala tɔnba Union Européenne ye ntɛnɛn don février kalo tile 6 k'u ka lajɛ bɛnkan ye fɛn min ye sɛnɛko nasira kan Maroko ni nazarala tɔnba Union Européenne ni ɲɔgɔn cɛ u k'u jija k'a sabati nɔn tɛ olu laban bi u ka sɛnɛfɛnw digɛ u la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Marakuma ɲɛmaw ni nazarala tɔnba Union Européenne ye san 1 de kɛ taa ni ka segin la nin ko kan fo a ma ɲɛ min kɔ a kɛra bɔgɔ jeninen kan da ye u taara ɲɔgɔn sɔrɔ kiiribulon la nka kiiri laban jaabiw ye jodi Maroko jamana mɔ nazarala tɔnba Union Européenne kunga a baara ta nazarala tɔnba Union Européenne hali bi jiriden minnu ni olu kan ka doni ka nazarala tɔnba Union Européenne jamanaw lasɔrɔ o tɛ ka se ka kɛ o de kosɔn Marakuma ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ n'u m'a lajɛ ka ko in bɔ a sira fɛ olu bɛna lajɛ ka sanba wɛrɛ ɲini u ka jiridenw na ka jiriden tigɛ u la u ka dɔn fana k'a fɔ n'u y'u ban Maroko jamana jiridenw na a da man di fan filaw bɛɛ lajɛlen la kɔgɔjibolo min bɛ nazarala ni farafina arabu jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko mer Méditerranée o filaw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛdaw minnu bɛ yen Maroko yan fan fɛ cakɛda minnu bɛ Maroko tɔgɔ la ka ɲɛsin jiridenko ma ani nazarala yan fan fɛ cakɛdaw minnu fɛnɛ bɛ yen ka ɲɛsin jiridenko ma k'a bɛ dadigi kɛ olu cakɛdaw bɛɛ lajɛlen la bari sabu ka d'a kan maa ba yirika de bɛ nin cakɛda filaw bɛɛ lajɛlen la minnu dayirimɛ dulonnen don jiridenko in na ka bɔ Maroko jamana kɔnɔ nazarala tɔnba Union Européenne cakɛda baarakɛlaw o tɛmɛnen kɔfɛ Maroko jamana ma ɲɛmɔgɔw y'a yira nazarala tɔnba Union Européenne na k'a fɔ u fura dama bɛ k'a fɔ ko ɲɛ ka sɔrɔ kɔgɔji kana minɛni na ka taa bisimila minɛ nazarala k'u b'o kɛlɛ wa u k'a dɔn k'a fɔ nin jiridenko in min ye nin ɲɛ senna Maroko jamana kɔnɔ a nɔba bɛ o kɛlɛli fɛnɛ na bari sabu ka d'a kan maa caman de kɛmɛ k'i bolo minɛ yɔrɔ kɛ jiridenko in ye Maroko jamana kɔnɔ n'u y'u sulu sala ko fɛ minnu bɛna fɔ k'u bɛ kɔgɔji minɛ ka taa don nazarala Maroko jamana setina ye o rɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ gwɛlɛya yɛrɛ bɛ fa min fɛ o ye kɔnɔni min bɛ Espagne ni Maroko ni ɲɔgɔn cɛ ni u ka yɔrɔ ma ko Sahara Occidental ni Maroko yɛrɛ bɔkun kun kɛra o ye farafina tɔnba Union Africaine kɔnɔ k'a sabu kɛ farafina tɔnba Union Africaine san 1984 waatiw la olu jɛna ni u donni ye Maroko y'a ye i n'a fɔ a janfara farafina tɔnba Union Africaine fɛ ni ka fara nin kɔnɔ in mɔɔw ka kɔnɔ min ni Maroko jamana bɛ k'a jate a ta ye ni a kɔnɔ ni mɔɔw yɛrɛ fɛnɛ bolo olu b'a fɛ k'u yɛrɛ ta ka bɔ Maroko la kɔnɔ min bɛ wele ko Sahara Occidental ni a kulu marabaganciw bɛ wele ko Front Polisario olu yɛrɛ kun bolo nazarala tɔnba Union Européenne ni Maroko jamana mana jɛ ka bɛn jiridenko in kan k'a bɛnkan laban na boli olu yɛrɛ ka kɔnɔni kan olu dun bolo olu ka kɔnɔ tɛ Maroko dun dɔ ye yala nazarala tɔnba Union Européenne de kɛn bɛ ka ko in zulu sala a kana don Front Polisario gasi la wa ko ɲininkali tɔ min bɛ Maroko jamana tɛ k'o faamu Maroko jamana kɔni y'a jira k'a fɔ n'u kɔni y'u sulu sala ko bɛnkan in ma se ka don bala bɛɛ olu n'a lajɛ ka sanba wɛrɛ ɲini u ka jiridenw n'u ka sɛnɛfɛnw na. Sudan du Sud jamana ɲɛma Salva Kiir a ye dantigɛli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ don nataw la e maa o maa surasi la n'i minɛna k'a fɔ i bira muso kan wali kelen k'i ye maninfin ni kɛnɛ karaba i jɔtɔ don ka mugu t'i la u k'a ma ko peine capitale a ye dantigɛli in kɛ k'a to mara dɔ de la mara min ni u k'a ma ko Yei River an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ Yei River mara in yɛrɛ dadigi kɛra maaw la yen de kosɛbɛ kabini mankan daminɛna Sudan du Sud ma ɲɛmɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ fa kelen Salva Kiir a n'a ka jamana ɲɛmaa Dan Riek Machar wa a yɛrɛ kun famana ka se nin dugu in na a kɔni y'a jira k'a fɔ e maa o maa kɔni surasi la n'i kɔni minɛna k'a fɔ i bina an balaka dɔ kan wali kelen i ye maninfin de ni kɛnɛ karaba o yɔrɔ bɛɛ ni ci bɛ taa lase ale jamana ɲɛmaa mɔ bɛɛ a ka fɔ ale ye de k'a fɔ a tigilama fara a b'a fɛ k'o de mɛn a tulo la diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ye a jira k'a fɔ maa ba tan sigiyɔrɔma caman de ye Yei River mara in bila ka sabu kɛ bɔnɛ ɲɛsira ɲɛ ye Riek Machar jamana ɲɛmaa danga ni jamana ɲɛmaa Salva Kiir ni ɲɔgɔn cɛ mankan senfɛ o bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na mun labɛnna kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka kɛ ni nin waati ye laseli wɛrɛ ani karamɔgɔ Musa Fɔnba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ɲani ka taa so ma aw k'an bɛn